Moro an ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bɛɛ n'a ka kan tiɲɛ yɛrɛ la non mɔgɔ hadamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ c'est vrai a kɛcogoyaw ni a ka ko kɛcogo n'i ye bi dɔrɔn ɛlɛ ni président kɔrɔ jumɛn furu ka ca dɛ bandaw Edungu ayi ne ma dimi ɲɛ da dɔrɔn ne mɔ n'o tɛ ne ti dimi joona koyi ɲɛ da mɔ di k'a jirila ko kuma nege tɛ na ala ka kunna hali bandaw a da mɔnen tɛ bandaw da mɔnen tɛ i ko bandaw n y'a position de ta ala ka kunna amin ya rabbi a ka kabine b'a bolo ouais président kɔrɔ fɛn fɛn kan ka di président kɔrɔ ma o bɛɛ b'a bolo a kan ka d'a ma o bɛɛ kɛra ye n'a ma ɲɛ k'a kɛra maa dɔ ye a kan ka k'a fana a banna awɔ ala maa dɔ jumɛn karisa kɛ n'a ma ɲɛ k'a kɛra a bɛ k'a ye dɛ a bɛ k'a ye a ma k'a ye awɔ a kɛra ye alors ala ka kunna ja amin ala ka sababu ɲuman ya rabbi Ami ka kɛnɛ baasi t'a la denmisɛnw k'u b'i fo n bɛ dukɔnɔmaa bɛɛ fo fo maa kelen o maa kelen dun bɛ hami ni e ye karama ye gawa ye maa kelen bɛ hami ni e ye koyi e ma ye ne hali kunu a ye ɲininka ko Yusu ko a ka farigan banna n k'a banna pewu adama ouais mais n'i bɛ ko n k'a ka foli fɔ ko k'a ka ci fɔ bɛɛ ouais n'i bɛ mɔgɔ boxer sisan i bɛ kelen de kuru ka kelen bila kelen ɲɛfɛ adama nana n'a fila bɛɛ ta mais n'i ye ka kelen mɛru kɛrɛfɛ ka kelen bila ɲɛfɛ a t'i sɛbɛn ma koyi i b'a fila bɛɛ de positionner kutubo kelen bɛ min d'a ma n'a fila da i kan ala kosɔn sa ne ba dun a bɛ baasi t'a la tɔɔrɔ si t'u la k'u bɛ ka foli kɛ n ye alhamdulilayi mɔrɔ ala ka sababu ɲuman d'a ma ya rabbi min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛɛ Batoma kan ne bolo bi ale ni jɔn do Vincent Togo a fana bɛ baraminɛkala ne do Batoma kɛrɛfɛ yan ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Sedina Umar Keita ale bɛ réalisation na bi difu bɛ Z bolo Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila Jamadugu kɛfa k'an kɔlɔsi o de do a n'an bolola hɛrɛw baarada ni baara yɔrɔ ni baarakɛminɛw a banna kɛfa de y'a responsabilité b'a bolo dɛ a banna mais sécurité renforcée do a banna k'a sɛgɛrɛ mantɔrɔ si t'i la kɔni ayi an bɛ Ala tanu i yɛrɛ dun a mantɔrɔ sisan tabarikala Ala kana tɔɔrɔ k'an na anba ba ni denmisɛnw ka kɛnɛ tarasula alhamdulilayi o de y'an hamina ko belebele nba sigiɲɔgɔn ɲumanw ka kɛnɛ tarasula Ala k'an kisi jugumanw anba Yusu i k'a dɔn i ka musokɔrɔba dun musu d'anba musu a bɛ baasi t'a la ndisani c'est le wolowolo femme de Adama wallahi musokɔrɔba ɲuman wallahi musokɔrɔba ɲuman moro denba sikisɛ naaniw don wallahi n'u ye fila don walidenw na u bɛ fila don ta da musu d'anba gouverneur ka kare la awɔ moro n'i bɛ musokɔrɔba ladiri musokɔrɔba ɲuman musokɔrɔba min bɛ a bɛ walitaw fɛ ka tɛmɛ a ta kan wallahi o musokɔrɔba de musu d'anba ye wa ni i k'a dɔn walita kanu bɔra a la a ye o ye a ka kɔlɔsi b'a bolo a bɛ wolo kan a banna olu ko ten ale bɛ dugawu k'anw ye de a ka haramuya a bɛ dugawu k'a denw ye a bɛ kɛ cogo di a bɛ hakili jigin Ɲamoyi Ture la baɲuman sɔrɔ ye damu ye k'a Ture wallahi manden mori ndesani a b'i ko a ka cikan faamuna dɔɔni a bɛ i n'a fɔ denmisɛnw bɛ k'u sɔɔri ji dɔɔni nka hali bi an b'an ba ka ci lase wala ale de b'an wele k'an kɔrɔfɔ o don dɛ ka tila k'a fɔ an na nin man ɲi n'a ɲana fana a b'a fɔ a bɛ yɛlɛ fana n'a ɲana fana a b'a fɔ ko jɔn ko Ala wasara n'aw ye muru ka sɔrɔ a ye dɔ fara ɲa kan kiri sira la n'a y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ se ka wuli a bɛ retraite la bi ndale dɔw la muru Cour suprême ka taa Mali jɔyɔrɔ fa jamana kɔ kan a diɲɛ fan bɛɛ muso ye nin bɛɛ kɛ olu de kɛra kalamɔɲɔn tabaw ye ni ka i k'a dɔn dibi kɔrɔbɔ ka kɛnɛ k'o fara anw ye ni yɛlɛ ye nka u nɔbɔbaw olu dɔw bɛ ka dibi don tun dɛ Ala k'an kisi bakɔrɔ ninnu ka sira minɛ dɛ wallahi n'o tɛ kiri ale kɔni kiri tigilamaw bɛ i b'a fɔ Ala jɔyɔrɔ de diɲɛsosigi la wallahi nka ni min ɲana o ɲana ni min ko k'a bɛ tiɲɛ o tiɲɛni kɛ n'o ka bon dɛ wallahi an ka musokɔrɔba fana Tanti Awa Jara k'a ka dugawu k'an ye sɛbɛ la mɔrɔ i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min digira ne la an ka musokɔrɔba ka ko la Ɲamoyi Ture bon ani Tanti Awa Jara tiɲɛ yɛrɛ la ne taara n ba yan fan fɛ o de y'a to ne cɛ juguyara quoi c'est pourquoi on t'appelle vilain garçon voilà bon ni minnu taara an fa yan fan fɛ voilà olu kɛra cɛ jan kumabaw cɛ ɲuw ye mais an minnu taara ba yan fan fɛ i b'a fɔ Tanti Awa Jara ninnu ni Ɲamoyi ka côté la an kɛra surumani a kɛra i la wala an faw k'u cɛkɛ ye dɛ a kana digi an baw la a kɛra i la wala o de la ne ye n den ka taa papa ninnu ka fan fɛ wala a y'a ba cɛkɛ ye de
o sera fola e nyetrena e kana yibi tuwa bi fene kabara gwa ka foko solio ne re ni mati fo ti refo gatike toto ya yo solio fo feno jera la moro ne jigila be ngatike maligola ha kana kede sobe ga wole wulula bi malla ijigira alaka ikan nuntu ka so wole wulula iyo de yo ni jakuma tagere nyina domi na masaya sigala no kara ko mi malibla be masaya sigala ko ni jelmuso se ka so wole wulula ki betla ka so wole ni la o ko no tala adola foni mi joka ko no de ni joka ko na bakede ka wulu fazara ga ne fazara wala be sangala bi de wa maliye biso ko be ma war ko la jabara réseaux sociaux ne tu file ko nga be ne ka kalfa ko enzidi wallahi wa fefe be ne toro ala yɛrɛ ka degun ko fe ne to fe wa magale ndare wallahi ne to fe fɛn fɛn bi degun wɛrɛ sinema ala yɛrɛ ta ko fe ndo fe dɛ solio wulu ni mandi koy no te ni ko solio tura magasi nsona ube nare maga mandinga o ko ni be fo ube sanoko solio dukara ko faraka mais solio wulu na solio do so fofo na fuga wulu ga sirani itaya latige ko ni masa iba be me wallahi ni ala ka je yusu ko basi ko ndi alhamdulillah traore ansi kunya kuna foni yere nyumana bi ka do ko kun je wati ni be kun ye ma ku chogoro be sisa ko ni ba so robela jile chogoro be na ni olu ambe be faranyoka ka jabaru wahidu ka bargada ni ga wala nyuman do sufla masakodo nanya ala ba intanu rasulu bi tanu ka wala nyuman do ka bargada ne mani kishi baye yusu ala ko jidaka amasa usara tambulo wa on tise ku sara yere fana kulini tanu ni gada ni wale nyumando temenengo ante senga ante nyina ambe duwa ku yesanga ni wati alibisa ala ku bulu kansi uje ankoro ka bana koro be bashikura kanu shisoro jangu ka toro nai ka jidike lafiya ula ambansa ani aga do ngabamba toto bada dali ala ko noya uyerewiye kala hara sonsuma wiye ni ala yu kaburu noro yesu sigi hinena nema akodi an rawma kuma yusu ambe folike kanumba jama faso kono faso koka beka bisimila kuni nyankuma ka benu sigero chugo wiye kuna foni minyeshi ulu mani ikado kuna siri bashili obe bashini fasiri sebe on kono kuma udi an nyo kelengele unsugandi kaba ni ala ka jew naku garjige klo nyegele joko nyuma ne nyamada ko nyuma ala ka noya bela jilenye ala se ko nyuma ko noya yerewiye ka mabenka chari anga suya kolatigi ni nega sujurutigu ala ko noya ufana ye ko beki bismillah saha ita mine bisa moro ni aja na mine sake mine ni mani ma akile no abarka bonya la ne te ka be mine kuma be abarka bonya la fanga wenja ni nyonje di abarka bonya la bonya jaranyi moro ni ko nga mine ika do mba mine ni barka e mba mine ni ngani ani dine ika do awa minye ngani anyuma dine nyuma yo e fendi ma moro ni yo mine fe barka bo fena wale ka kuma nunu barka bido alabi wa nyuma de bidi nyuma fana ma abana ko ka fote o ka famu na tente nyuma di kulo mande te njogo yede ala ka nguna ja amin ala ka sawa nyuma na rabbi moro ambe soirée bimako amba leta atade soirée bimako apmane do akodi minye anga mali bang mondial olukungembe ku kodwana bi awa ala ni ministry alfusene sanu ale ka wuli ka jo awa minye bang mondiali ku na unne anandega de nyama minye awa kado nyugo ni nyaka mbala muro uno bela jele black krefe minye kado awa bang mondial ni ale ko fo war bondo ba ko fo ni selege nani jamana bela jele je me war bondo ba mina miye nyerala bang mondial ale joro ka bo nye kono bi kabini wati mina ni bandaw ni awale koni ni mutar wan nu ye fanga porti nunu na muro awe kado bang mondial ale kon tugura sede ko mi kado anga jamana ka ke dengere fe jamana e muro awe kado ku kodo ana o mingera sa minye awe kado anga ministry mato sigile koy no e alfo sen sanu ye muro akapma manja wa ka wuli ka jo o ka bo minye awa mami be no e awa ale kone lettre soro no e ministre alfutene sanu nye directrice des opérations de groupe banque mondial minye Clara de Souza nintoko ni garire awo Clara de Souza abana akumeke Souza bay doni kakenga madame yesa msinga wole ku Souza wala ngo no wangu Clara angata Clara de Souza
moro ale awkado minye nyera la aye lettre ke minye kapma kambla kanadi ango ministry ma ako ministry ako awa minye mba yirila be ka fo minye awkado minye femi be no bani bank mondial chano op 730 bank mondial koni awkado minye nyera la ka laje awkado jakulu min be no be wala wala like awa minye anga jamana asoro politique tabuluka minye jengalo tlem Samba flani mgwan kele no ko awekado direction de bank mondial no ka jakulu re awekado amanyema uye mi septembre galot le woro samba flani mga anikele a joli mingera awekado ayanu wati jamano je mi septembre galo na oluna abara damne uli malin uteka di njwama mi nye kasingo ke mi awekado ni mi flani be ka fo bank mondial ale awekado ajoroba ko bu anga jamana kono ni bara mi flani ni bank mondial ye awekado singo ke moro kapse ka ke sobuye ikado awami yirwa bina anga jamana kono nga minye awakado akoma no yade ako awa ministry ka bulika jo ani aka awakado minye pmakau ananka hamnango moro ayo bela jele yira hasanu ngo hasanu ayo bela jele yira nununa moro ku lafa miya kosebe miye awakado nunungo ni unase ngoke moro awakado alibi ni aye awa miye wati dola ya jara ka fo nyere la ko miye awa gele anime malikono dorete awakado ko ministry akabara tablo kaingoi kunga koni ko jatimine ibaye ka fo awa coronavirus ko ani lakana balia amoro anikado jamana politiko mangamunu be ko nunde keraso we katoka jeke anga jamana kono kuno te ko ministry be ka jorofa bebi ka na flo nyina kana jamana kono mi sorop se ka yogwa chugomi barab se ka ke chugomi jamana don olub se ka lafia dunga fa obisabati chugomi na oro konan nasa mi awa Clara de Souza aye awakado nifo wati mina moro awakado nga ako awa minye nyerala niko betame chuko mina minye analaje ke minye awa ministère de l'économie et des finances, année direction générale des dettes au Loubela Yelebe Talika, le ministre Sola, dettes publiques, direction générale des marchés publics, mis cellule de coordination et de suivi des projets. Moro Numbela Yele Bala, Hikado, our ministry, année Numbela Yele Jera, Niye, Awakado Kapmachukomina, Mimbato, Awakado Jamana Soro, Na Sorola Bolula, Absakado Dafe, Dami ni awa jamana bit nobo boro de bara kon nana da mi awkado fami bisika fo mi hikado alfuteni sanu ale koni ko suku bele jeleke wala san ngo yi absika mada chugomi bang monjal bisika sigi muro awani bang monjal jatimine alfuteni sanu anana kana jatimine ke ako bang monjal projet muka ani konondo ube o de la bara onga jamana kono ube awkado war min di mi awkado onga jamana ma o milliard kele ande awa akungambe jegi obiti jo dollar warla obiti jo awakado milliard keme kononto am milliard tana moro nga obido awa femunu na oye awakado barawye baramunu no betalike anga siraba deuna moro ani awakado anga tugodala ayirwali siraw moro no tamana kabwe miye kana tasrai mlogo kalan tasra ani jisanuma olu tasra moro no tamana kabwe be asegoni dongo ani awa minya sigidala kanani fuka tasi fenjama moro ani dabalo ko awakado annaflo beta olu de sirafe kono kera muro kuka kosu bela jeleke nuno anam se ka benga chugomina o kera ministry ka wole kai ben binaw ala ka nguna ja amina ala ka so nyuma ben bina sha ama fo ministry ka nche abi ani chestri ala ka ganyi ni fege soro fenyi ka sabati jamana de bela jele no te me min fie ma be bo jola jin la mini jo etibo la bangi monjali e bere ba ko no o ngani ulu yu kodo ila agele antande de nu nyeshi fana ma ay wani sera ke kula mundande de abana wala made awa da mundande ni sera ke kula sabu ga muruti ubu yere sagola de ma doto premier ministre ala fm ni bank mondial ko tanga abe ko lu tena malikono premier ministre ala mena de ngo pari juru karla on na do bulo yerno million keme fla pari wallahi bank mondial ka wari o ga on mafien o no fe o do ni bekera on o commerçant no go watila
anw ye débat k'a kan a dusu tiɲɛni k'an k'a fɔ dɔrɔn ko Mali kun k'a fɔ ale k'ale kun b'a sara a b'a sara kɛ o bɛ mun kɛ o man fisa tɔgɔ tiɲɛ ya a banna ala k'an kunnaja kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta k'o ye soirée mago a ye nin sama ka bɔ a kɔnɔ maa min bolonɔ don o ye Umar Angoyiba ye kɔrɔtɔ bɛna ni gwajɔ ye n'o tɛ ni tile binna sumaba bɛ bange o kumana i k'a dɔn bange mondial u na segin u kɔ bi ma galama bila fɛn kɔni soli la Mali mɛnna a ta in na koyi bi ma bila an ta in na sa dɛ o kuma Yusu n bɛ i k'a dɔn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali Tribune n b'ale ta ni ye Mali Tribune ta i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa min ye i k'a dɔn lasigidenw olu ka bunna kun kan min y'an ka fangabulon ɲɛmaa ye furancɛ fanga a fangabulon ɲɛmaa min ye i k'a dɔn Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ ya u ye i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛ fɛn min ye i k'a dɔn kununko CICB la an ka jamalajɛ yɔrɔ dɔ y'o ye Yusu k'u taara hakilina falen kɛ anw ka fangabulon ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga ale ni i k'a dɔn lasigiden minnu bɛ an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen o kumana u taara i k'a dɔn kamaru ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ kofɔlen in na ka labɛn dɔw k'olu bolo da an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ lasigidenw ani ko bolofara minnu bɛ n'o ye consuliw ye ani u jɔyɔrɔ fabaw min ye i k'a dɔn diɲɛ tɔnbaw olu jɔyɔrɔ fabaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yan i k'a dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o kumana k'u welela u taara i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛ duguduguma ɲɔgɔn ye don a kɛra ko huis clos o duguduguma ɲɔgɔn ye min n'o y'o bolo da fangabulon ɲɛmaa ani i k'a dɔn k'a fɔ lasigiden ninnu olu kɔni ni gouvernement maa dɔw fana tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u hakilinaw falen fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ lahala min na nin waati in na ani Mali ko yɛrɛ ko a kuma bɛ batiri la o de kan fɛn min ye Kureshi Sise ni ale ka nɔbila sɛbɛn ye i ka dɔn Mali Tribune kɔnɔna la Kureshi Sise a ka fɔla fɛn min a ka fasiri ye a ko dayɛlɛliw kɛra waati min na o kumanafin ye fangabulon ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga a premier ministre ale ni k'a dɔn a ka maa welelen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye hakilinaw falen fɛn caman de kan min bɛ tali kɛ Maliko yɛrɛ a bakurunba kow kan a ka ja ani k'a dɔn k'a fɔ ko kabi Choguel yɛrɛ sigi kuma a ka dɔn a ka sigilan in kan a ye wulikajɔ min dabɔ ni ka taama ka bɛɛ sɛgɛrɛ ka taama ka bɛɛ lamɛn ka hajuw ɲininkali kɛ ko tɔ de bɛ sen na nin ye furancɛ fanga kaba sigira o ma ɲɛmaaya la a ka ja fangabulon ɲɛmaaya la fɛn min ye i k'a dɔn a kɔni bɛ bɛɛ wele ka bɛɛ lamɛn a bɛ taama ka se bɛɛ ma ka maaw ka i k'a dɔn hakilinaw lamɛn an'u ka kuma bolodalew ni hakilina bolodalew ani baara bolodataw a b'olu lamɛn cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko dakun de sera lasigidenw ma se yen minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o kumana Yusu u n'u jɔyɔrɔ fabaw u kɔni ni an ka fangabulon ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye u ye kuma caman fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Mali fangabulon i k'a dɔn a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi Choguel don ko min ye i k'a dɔn furancɛ fanga yɛrɛ fana ye k'a ka di olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛ k'a kuncɛ hɛrɛ la a ka ɲa i k'a dɔn jamanadenw ni i k'a dɔn a marakɛbaaw bolo ko nin hakilina min talen filɛ nin ye lasigidenw y'a sɛbɛkɔrɔ fo ni k'a tanu i k'a dɔn ko nin ka ɲi kojugu kɔnɔbara la cimuru de ye dabara ye n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔni sɔn ka hakilinaw falen ko fɛn caman bɛ faamu lasigidenw ka i k'a dɔn ɲɛnatigɛ ale ye kuma ta n'o ye i k'a dɔn Asan Nasiri ye Asan Nasiri ale yɛrɛ i k'a dɔn Maroku jamana o ka lasigiden ye nka ale ye tɔw ka ɲɛnatigɛ an fɛ yan o kumana Asan Nasiri ale ye kuma ta waati min na a ko nin hakilina ye ko ale b'a tanu ka da dawula kan a n'a kɛ ko min ye i k'a dɔn olu kɔni bɛ fɛn min fɔ o de i k'a dɔn hakilina min bɛ yen n'o ye lakana o sabatili hakilina ye ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ lafiya ni bɛn ni kelenya ma ani maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko hakilina min bɛ an ka fanga ani jamana yɛrɛ bolo ko kɔni ye fɛn ye ko i k'a dɔn baara tɛ taa o ko cogo si la k'olu b'a ɲini sa o kumana wa kɛkɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɔnɔ k'o ka fisa k'a fɔ ko o kumana bɛɛ jɛra ni karisa ta ye k'olu b'o de fɛ n'a kɛra bɛɛ ka bɛn kɔnɔ o k'a dɔn kuma t'o kɔ nka bɛɛ jɛra ni karisa ta ye cogo bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ furugufurugu bɛ kɛrɛfɛ o kumana k'olu b'o ladilikan di min ye i k'a dɔn k'a fɔ Maroku jamana lasigiden ye a labanna k'a fɔ k'ale ye fɛn min kanu anw ka jamana ye k'o de y'i k'a dɔn an bɛ wuli ka jɔ min na nin waati in na ani sigi ka kuma minnu kan ka na waati nataw la ko bɛɛ ka kɛ i k'a dɔn kunkɔrɔta ni kunnawolo ye Mali a n'a marakɛbaaw bolo ani malidenw yɛrɛ bolo o kumana ko Mali k'a mago bɛ fɛn min na bi o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen de k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ye ka jɛ ka kɛ kelen ye yaasa ka i k'a dɔn Mali degun min b'an da la k'a wuli ka bɔ an kunna lasigiden ye kuma kuncɛ n'o ye fangabulon ɲɛmaa n'o ye i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ye a ye kuma ta a ye lasigidenw bɛɛ lajɛlen bonyamasegin ni k'u barikada a labanna k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn Mali n'a jɛngoma jamanaw ye diɲɛ tɔnbaw lasigiden minnu bɛ yan n'o bɛ jamana
jamanaw jɔyɔrɔ fa ko kabi kuma jan kabi i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya daminɛ fɔ bi k'u bɛ ka Mali kɔkɔrɔma don nka 2021 o gwɛlɛyaw daminɛ ka se bi ma o kɔkɔrɔma don kelen k'u b'o de la k'a bɛ se ka jɔnw ni jɔnw fɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaya sira fɛ k'a bɛ barika ni barika da ani i k'a dɔn farajɛw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba Union européenne k'a b'olu fana tanu k'u barikada ani an yɛrɛ ka jɛngomajɛkulu min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye ko a b'olu fana tanu k'u barikada nka CEDEAO ye laɲini min kɛ ko fɛn min ye waati fɔlen ye ko o ka bato kalata ko olu nasiraw la ko olu fana b'u kan di ka bɛn ni o ko ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye diɲɛ tɔnbaw ye olu kɔni ko o kumana ko olu ye ɲɛminɛ bere ta Mali yɛrɛ an fana b'an seko damayira la min ye i k'a dɔn maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye o ye an ka i k'a dɔn minisiri ye min ni o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ani minisiri min bɛ jamanadenw ani farafinna doroko ɲɔgɔn na k'o koɲa ɲɛnabɔ ale tun bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diop ye minisiri yɛrɛ min bɛ yen n'o fana sigilen don jamanadenw ka bɛn kelenya o sabatili ma n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye ale ni maa wɛrɛw ko ninnu bɛɛ tun bɛ nin jɛrɛ in kɛnɛ kan ye Kureshi Sise ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli moro ala k'an sutura u ka sokale to ye nin waati tɛ fanga jagoya ɲini ni waati ye moro nin waati de ka maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bɛn n'a fɔ Ousas l'éclaireur les sages Mahmoud Diko y'a fɔ cogo min min ye union sacrée an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ cɛ kelen ka kɛ cɛ kelen ka wuli ka Mali dɛmɛ bi diinɛ kelen ŋaniya kelen hakili a banna moro min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye moro ka dɔn min ye moniteur moro ale kumanen dɔ bi a ko de ye Fasiri moro a kɛn bɛ k'a sɛbɛn min ye i bɛ makan fili dabɔ dɔn wa n y'a tɔgɔ mɛn anw de la ka nin kuma fɔ yan n y'a tɔgɔ mɛn ko caman min ko an taa ni ka segin fo an ka péage wari sara siɲɛ 2 i ta i b'a sara i segin i b'a sara tile mun bɛ hali n'i ye taa ko 10 kɛ sara ko 10 n'i ye segin ko 10 kɛ sara ko 10 a banna o de bon ale de kɛra sababu ka cɛncɛn gɛlɛya ani garaviw bɛlɛw kɔni a banna hali fara gɛlɛyara moro i mana kɛ cogo o cogo min ye ala bɛ sanfɛ i mana kɛ ni hamina min ye moro ala bɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la min ye secrétaire général ministère des transports kabini san 2011 a sugandira ka kɛ ministre moro an ye nin jɛ in fɔ yan moro a kɔni a ye awa min nɔ min to a kɔ min ye aw k'a dɔn nɔ cɛjugu moro i k'a dɔn a nɔrɔ bilalen moro aw taara sɔrɔ nafolobugu min ni aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani aw k'a dɔn ŋanamu min n'a y'o kɛ moro ani k'a dɔn ka marché di dɔw ma minnu n'a man kan moro aw k'a dɔn marché gere a gere nin bɛɛ lajɛlen de yera a nɔfɛ o kɔrɔ ye ko gerentan sen t'o la gerentan sen t'o la moro aw k'a dɔn makan fili dabɔ min ye ale de moro k'a to secrétaire caman bɛ olu bɔra ministre in na ale sababu la ale moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye makan fili dabɔ ye min ye kunnafoni bɔlen k'a bin marché gere a gere passation de marché awa min ye favoritisme moro k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ministre makan fili dabɔ moro min ye sira minnu bɛ yen n'olu kan ka dilan moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro n'o nafolo taara BOAD fɛ ni BOAD o y'o nafolo bɔ banki yarɔ ka juru tɛ maa la moro aw k'a dɔn nafolo wari kun kan ka taa sira min fɛ min ye aw k'a dɔn kilomètre 10 moro aw k'a dɔn RN6 la n'o bɔra Sevare Mopti moro o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kilo 5 Sevare ville kɔnɔ moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn aéroport sera Mopti Anbadejo moro o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye nafolomugu min n'o kun kan ka taa aw k'a dɔn ani maa min bɛ yen n'o ye entreprise générale Mamadu Konate n'u b'a wele ko EGK moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nafolomugu min n'a y'a don a da fɛ k'a bɛ t'i jɔ miliyari 30 ani miliyari 2 n'a kun kan fɛnna miliyari tɔgɔ ka di Mali la de sources sûres ce marché fait l'objet d'une consultation restreinte et a été attribué à l'entreprise générale Mamadou Konaté EGK. Mali na bon na
Grendan senten na ni gretigi kodi. Moro annafolo ka biti jo awa miliyar bisabani miliyon ga mawara na kunganve. Moro awa kado or taxi. Moro awa kado ni min flani kado kwa keranga na muyede. Moro awa minyi bara kunganga kagalo bisabade kono nga bela tade. Moro awa kado bara kera toka je firado be minyi awa kado banangoro joro kilometri ta ani doro oma temeka boy minyi kilo kemani kilo bisabani shegi oye tronson sandare kaye mie awkado Bamako kati kolokani jijeni jema sandare kai kidira muro obiti jo kilometri kema wolo vlani tana muro awkado ni marche mi vlani chere la kakara ngana musrae muro ni marche mi vlani ibe ka fo awa minyo of marche fanala ko kera miliare bi wolo vlaye muro kango ikado magafili dabo mi vlani ni ale awkado mi secrétaire général ministère mimbe no transport muro no tamana ka boy akera ministry muro awkado jaja fatreba ka fola ko yalma so mi de kera la no masonga ke ministry tuwa muro ko nin dande mo wole mi plane ko ni kuna jap make ko anga sira obe chukomina awkado kabri 2015 mami secrétaire général kana ke ministry muro awkado minye nyera la ani entreprise mimbe no ko fage milliard bishege ani doru wa moro kuyo lateme minye awkado warte mana fokata se miliarta ani duruma tabarakallah o kra dengere fe o bajira ko bi mangam fili dabo minye awkado atobe belejele da minye president Assimi Goïta kado nyer la ko wuli ka jo minge ka laje ka be mamunu me jamana nafulo ka nganamu ka be akele wa ko niya ko do ede Allah ka nguna ja ala ni malidenw de hine malla ala ite hine malla ti hinana de no te malidenw ti hine malla Araban Kulubali ni ale bolono moro aye ni fois depuis droite mina moto taxi ko ka ke bayay angongwa ka strictire o kame gele bi ata abana folode péage ngo ko rebe mali kono minteni ciwre kumbe lela ngaki nyesholu man ka péage ko intui atite adabone hakilina minga aket o teblinde Amadou reka ngani ya be fale ka beke abe kodo Amadou hakilina ma abana maison logements sociaux kera logements spéciaux ebi o péage o kera payer content ebi o akoko na ndaro ama ablaro mi amani dabo nunga made Amadou ami kunkorota ne juguma ida igoko make wallahi alakhanila angata sugula malidon haklibila malidon tinyina ko malidon nyumonde fo jodu malidon nyumonde ali jokene ka angafo Amadou be mangutu yi moro kuma ayana ngata sugula folo ambeta pharmacie Croix Verte la aywa madame Diallo fe madame Maiga bon na ambore lala bon wala no bi angata sa angata groupe commercial la angata Ablay Maiga fi wa amta foligi ni côté wa alna ko ne sigil ko bora am ko ay nga on sigira kambe bon na ti soso anga keti angata sugula wasasoro angata kaye anga chokoroba amenya ana modeo na tloma sama ibasoro be ka na men ni sangaina moro be ka amofle ma amenya amba fo ngaka do kanye ka kai gouverneur fo Musa Bala Sisoko ko sebe okuma ambe Bala Sumare ne ba go Sisoko ambe njai sibi refu mama national ka delicate ama fo Umu Sise anga foli be numbela jele ye karo ka fo ni ko kai sigila o yusu obato ambe do kuna fo ni kono indicateur de renouveau l'État aywa damakasi mini okele do ikado kada Sumelu Bube Maiga alekam ko kunga aywa minye Cheikh Mohamed Cherifu Kone ka bolo bora barala minye premier avocat général la Cour suprême a bolo bora barala peu okmana ko ni ko atobe ko ode onake Ousmane Dawe alega nobla sebe niye indicateur de renouveau kono ko minye kado ni mako folen dola akele koroko ki labe kana damakasi sebe do jamana nyema okoka kata ojuguyala no ye kado président ye cour suprême président ani kado procureur cour suprême okonna lasa ka bene alamusa donye araba donye araba do septembre kolo clécheki o temene minye kado ka fo ni ko min fleni o talimi
min ni ayo kɛ o kɛra ka ɲɛsi Bube Sumelu Bube Mayiga ale ka minɛni ko ma n'o yi ka dɔ fanga bulon ɲɛma kɔrɔ ye ni ko do kiritigilamaw ka i ka dɔ bolo ka ko do bɛrɛla ayiwa fɛn min ka dɔ o ko kunganko o bɛ tali kɛ mun de fana kan ale yɛrɛ ta kun bɛɛ mun ye jamana ɲɛma ka pankurunko o nafolo ko ani ka dɔ wolomasiri tabaw olu ka i ka dɔ bololaminɛnko o fana nafolo ko i ka dɔ ko a ko ninnu bɛɛ bɛ tali kɛ o de kan o kumana jɛkulu min ye ka dɔ maa ɲɛma ye Association Malienne des procureurs et des poursuivants ni o ye Mali u ka dɔ kiritigilamaw ka jɛkulu dɔ ye o kuma la surunya AMPP ayiwa ko i ka dɔ n'o o maa ɲɛma ale i ka dɔ k'a fɔ ko i ka dɔ syndicat min n'o ye magistrature syndicat ye n'o ye i ka dɔ RFCMA ayiwa ko Sheikh Umar Sherifu Kone ale kɔni bolo bɔlen filɛ a ka baara la nin ye ni k'a wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ in na premier avocat général la i ka dɔ de la Cour suprême ayiwa k'o kɛra jɔn fɛ jamana ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ye i ka dɔ k'a fɔ ko a ye o ŋaniya siri k'o wale k'o bolo da ayiwa ko mun de bɛ ka ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen in ma fɛn min ye i ka dɔ k'a fɔ maa ɲɛma jɛɲɔgɔnkɔrɔ in ye n'o ye président du syndicat autonome de la magistrature ale yɛrɛ min ni i ka dɔ a bɔra o jɛkulu in na ka taa a dama jɛkulu sigi a yɛrɛ ye n'o ye RFCMA in ye ka dɔ ko ale ko ani ka dɔ jɛkulu dɔ k'u tɛ se ka baara kɛ k'ale n'olu ka taabolow tɛ kelen ye Cour suprême kɔnɔna la ko a n'o kulu tɛ se ka baara kɛ ayiwa fana k'i bɔ yen nɔ ayiwa ko a tilala ka mun de jira n'o ye kɔnɛkɛ ye k'ale ma sɛbɛn sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ k'ale bolo bɔra i ka dɔn a ka baara la ayiwa n'ale bolo bɔra ko la k'ale m'o sɛbɛn sɔrɔ ale t'o ko kalama k'ale yɛrɛ fɛ ko nin ye koba kundan ye ko nin tɛ ko ye maa bɛ kalaturu min kan o y'a ka kumakan ye ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni bɛ fɛn min fɔ ko i k'a dɔn k'ale dalen don a ka damakasiko la sɛbɛnko la ayiwa k'ale bɛ ka baara kɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min bɛ baara la sisan k'ale n'o tɛ kungilenna kelenw ye k'ale ma sɛbɛn sɔrɔ maa si bolo a ma i k'a dɔn dantigɛli si sɔrɔ k'a fɔ ko ale bolo bɔra a ka baara la ko kabi i k'a dɔn Sumeli Bube Mayiga ka ko in daminɛ na i b'a ye k'a fɔ ko kɔnɛkɛ ale kɔni i k'a disi da o ko la k'ale na sɛbɛn ta ne ko i k'a dɔn o k'o ɲɛnabɔ o kumana fanga bulon ɲɛma kɔrɔ n'o ye Sumeli Bube Mayiga ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka taabolo ko a kun bɛlɛnbɛlɛlen don ka kɔrɔ ko ye min ye i k'a dɔn syndicat magistrats ka syndicat fɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn taabolow ye ko nin min filɛ nin ye ko ale bolo filɛ a ka baara la ka da nin ko in kunkanko kibaruya kan ayiwa n'o y'i k'a dɔn Cour suprême o kɔnɔna la ani k'a dɔn magistrature yɛrɛ taabolow la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ko maa kun kan ka sigi ni nin ye ko min i k'a dɔn ju tɛ ko min na kunti b'o la koyi i b'a ye k'a fɔ ko maa kun kan ka sigi nin ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye ko a ko ntan tɛ décret min bɔra sa n'o ye yamaruya sɛbɛn ye k'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a bolo bɔra a ka baara la k'o bɔra ka bin ka bɛn ni alamusadon ye septembre kalo tile 9 o tɛ kununko ye wa k'a sɛbɛn bɔra ka bin n'o ye ka bɛn n'o ye ko nka ko bɛ maa min yɛrɛ kun kan ko kɔni ko k'ale t'a kalama fɔlɔ a ko tɔ mana bɔ da min fɛ o na fɔ an ye Usman Daw ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon moro indicateur n'ale bila indépendant ne b'ale ta min ye a ka dɔ ɲuman makana ale maire a ka dɔ min ye Magan Falaye Keita moro ale a ka dɔ kunnafonidilaw anu ye baro kɛ moro i ka dɔ baro kɔnɔna na a kumana fɛn caman kan min ye a ka dɔ ɲuman kɛmana ale maire a ka dɔ min ye Falaye Keita ye min ye ɲuman makana kɛ Falaye Keita moro a ka dɔ ale kumana yɔrɔ a bɛ kati cercle fɛ a ye kunnafoni min di sa a ka dɔ a ye transition taabolo a kuman'o kan moro a ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka waleya a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ moro ma tɛmɛ ka bɔ yen a ye jateminɛ kɛ a ye k'a fɔ ni maa kofɔlen a kumana a ka dɔ Sumeli Bube Mayiga i ka dɔ o ka minɛcogo kan min ye i ka dɔ ko Sumeli Bube Mayiga ale ni a ka dɔ Félix Sisɔgɔ madame Boire a ka dɔ k'u minɛna a ka dɔ k'u ma minɛ tiɲɛ kan a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ ko ale bɛ min ɲini k'u ka bila joona n'o bɔra ye a y'a jira k'a fɔ min ye M5 RP ko a ka dɔ k'o tɛ malidenw ye dɛ ko M5 RP de ye a ka dɔ fanga bin ko n'o tɛ ko malidenw tɛ yɔrɔ jumɛn ka do ɲininkali gɛrɛ u ka kuma lakile
falaketa muro apmana ako awami fanga mi bina kalo muro awkado apmano de kangwe no tabana kabwe minye ayajira kafo fa min be awkado kugu nyashoma le lakana baliyai muro anikado yiri wasira anga region na ani anga dugu kono muro kugu nyashoma anikado awami nyere la ani mamunu be nube ko ngoliche ninga turuno bi ku kapma oka muro awkado minye alebe minye nisa ale falaketa o docteur Chocolat Kokala Mega miye awkado ko Sumel Bube Mega kale kon ngamna ni ko ma wara tere ani Philippe Boire ko Chocolat Kokala Mega e kado kale de ka awkado wale ni nye apmana ni mbela jele ka muro apmana awkado minyo oluka yiri walika ani bara mununga ngake upma alebe asum kita kaba wele kaka kosuku bela jele ke minye awkado kalafle aka labe kalafle mini jamana de bela jele bi yere ya kono muro awkado ay wale chamavo ninga pma chamavo alikado minye dadu muni fon tulu kata fara awkado minye sukaruka sukata se sugoma o gela min flani muro ay dadu ni bela jele la ka wala ala ka nguna ja ni sebe muro anya bo eni parangono ala ka sabo nyuma nama beni yaklina do mata fo datigi ta dasago fo no te lakana balia mina yo kuma fo ne nyana Sumeli Bube Maiga mine kunyo doye sabu wulo masiri tabaw ka mine ngobala alena se lakana kuma fo ko yulo neto wa ngode la ko M5 te malidewnye an shite M5 ni malidenyache ma shitu ni malidenyache neta do bora yoro min kana o nale ko malidewnte abse ga fo malidewn bete ko malibete mali be joro fa ba ku M5 la mali be joro fa ba ku bala nte tona o be ku M5 je kulula jamo be ku mabowa o be biziga ke toni o be parti politique ku bala dinema u bala nte tona bala nte barala bala tusuma gasa yen soro ka teme ni betu mbala aywa ko ke wale ko tabulo ya magosa ni betu be M5 jama kulula nale ko lute mali de yara mi yoro min de ndo ko fwani ko mali de bete abse ko de fo no de kuma ma vote o mashitu ni mali de yache ko mali bete ko me ko M5 peri anga kuma ufo faso je kuma ango lufo nyambara bonu shogali ko ngara ka ba mala ni mara se ga abwala matna abwala fu ita abwala kuma anga nyeshi barama anga kuba kunda nuni kono ko ni shoni ngoro ko tui maliti jotande wallahi ati jota nde fedo bi amma nyeteme o kande ka joli barake ni joli kera olu do bi nyana bo munango ambo be so be ka kla o la ka joli ke salongo kele ni salongo si kele ango fo ka se jinantama ate bande anga tika di nyoma ga nywan simbla wani njoko la tika di nyoma ti soro malawo sabo beni dine ni ngani ado wallahi ni sekara mami nga famvela ma obe kuma ni sete ale ka famve ale te kuma o te joli sirayo al ni tie bi fe ma kunga fo ne nyana faso bi joti du bi joti anga ma yaw bi glanti ngana kera nyamala say wala ma fe mo la fasay maliko yi ante glatande ala ka kuna goyate kuna min kofe ala ka anta ko ye yusu me révélation ta ni révélation ta baragali akumbe ka do office o kande office du Niger baragali kumba ka sabuke hectare chaman be munun kan ka chike ko ikado ubela jile lablale do sabu chike tika se masoro o kuma na yusu amero mi ko bi jadi mau ka kulu ku kele do ka segu marabulo ko lu maunye gwa ko tabada kala zone de office du Niger ko barabaga sebe ko robonyale do lu kambi haka ja a chike la ulu ko tu yere sagula ka sabuke munye ay wako garanti kise kelente ubulo bile ka jira ka foku bisegu ka foro sene ka sabuke jadi mau kembe ka daga jugu sigi udala ala musa temene ka dono e kunungo e sedangalo kile konondo ba fulani mugani kile sa songmara jona fesa iba e ka foko sheria do ya jira ka foko minye jadi jekuluye ku cha mamba kunana jogo ikado buda nundala minye ikano njono serkli konnae ofana temenengo aywa ko minye ikado ka fo jekulu jugu no e ko gelentigi wiye ku nana ikado kana kuna foni de lase ko ka jira ka fo ku dusu kasile do buda mawkoro ko sabu ku tika fole bo asrafe ko alna ya soro buda jugutigi do ye ikado bengange unulu ni nyonje ko benga tika sabati o sabati balia ko kembe dusu makasa ulu la ku binu kantiga daira o buda maula o kumaru nana kanu sebe fo ninga klaka jira ka fo ko fe minye ikado sharia ko de be bole uka ha wakulu nana soro ikado ka fo voilite musula ko obsega ke chugodi o koni ko ikado yuka karfa toro hali ni ejari mawga kuma Allah eta do an takara ikado malo sigi fai wallahi Allah akbar
Yusu ko ka ɲɛsin ni bagabaga in ma fɛn min k'a dɔn cikɛlaw ye k'u wajibiyalen don ka jɛ u ka forokɛnɛw kɔ a tɛ k'u maa la ka taa daba bila dugukolo la ko n'i ye talo ko fɔ o bɛ zone min fɛ o bɛ Bewaani fɛ ko hectare 3,000 dalen bɛ yen nɔ tɛ se ka k'o ma a bɛɛ ye malosɛnɛkɛnɛ ye o fana tɛmɛnen ko cikɛlaw bɛɛ ye yɔrɔ bila u yɛrɛ nikun kana ni o kama o kumana ko fɛn min ye waati min na i k'a dɔn maaw kan ka labɛn ka taa cikɛ fari bolo da n'o waati kɛra forotaasira ni forokɛnɛ tigɛli ye cikɛlaw la ko kɔni b'a jira k'a fɔ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ min ye i k'a dɔn ɲaro ye n'i ye ɲaro yɛrɛ ta ale ni i k'a dɔn kolongo dugu kɔnɔna kilomètre 2 bɔ ɲɔgɔn n'i bɛ taa ɲɔnɔ o kumana zone Niger dɔ don ko kogɛlɛntigi ninnu sigilen bɛ kulu maramafɛntigiw u kɛn bɛ ka bagabaga ta k'o ɲɛsin o sigida maaw ma k'a jira k'a fɔ k'olu bɛ yɔrɔ min bi ko ofisi i k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya ko a kɔni tɛ se ka fɔ ka ban o kumana ninnu ka jagoya fanga de bɛ i k'a dɔn maaw dala ye jadimaw olu kɔni bɛ u sago yɛrɛ sago kɛla nin yɔrɔ kofɔlen na hali bi k'a sabu kɛ fanga a jɔyɔrɔ faba si tɛ yen fanga ka fanga si tɛ boli nin yɔrɔ ninnu kan wa o kɛlen don ni kati gɛlɛya ani sariya sɔsɔlaw ka batɛmɛsira ye wa olu kɛlen kɔni k'o kɛ i k'a dɔn ni sigida maaw olu fana sigi ɲɔgɔn ye o kumana ko furancɛ fanga maaw bɛ wele u bɛ wele ka tila k'u sɛbɛkɔrɔ wele bi ma wele bila senna dɛ ko wele bɛ lakuraya tugun ka ɲɛsin u ma u ka wuli ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu lakana sabati nɔ tɛ suranfiye na dugu jɛ an bolo dɛ Yusu a tɛ dansɔgɔ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ révélation kɔnɔ u k'a bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ kɛ cogo bɛɛ la nin yɔrɔ bɛ se ka lakana sabu n yɛrɛ terikɛ bɛ yen Alpha Jɛnɛbo office Niger radio directeur don Yusu u kana s'a ma dɛ u kana ka kumaso u kana s'a ma dɛ ale ma cɛsirilen don dɛ office u kana se office ma dɛ wallahi office ye an bolomada yɔrɔ ye koyi ayi farafinna bɛɛ n'an ma nin bɔ bolo la don dɔ bɛna kungo fana da k'an sigi ɲɔgɔn ye dɛ wallahi Ala k'an kunna ja Allah kɔngɔtɔ kɛlɛ dun ti mɛn sen na Moro kɛlɛ de fana tɛ ba kɔngɔtɔ so kɔnɔ an burankɛ ko ale bɔra an ka buranya la Iba Jalo kɔni ale bɔra ale tun b'a la anw t'ale jate yɛrɛ musow b'a la wala an musow b'an fɛ ale ka taa n'a ka boli ye o la anw musow b'an fɛ an tɛ burankɛ négocier koyi o y'a jalen di o mun burankɛ modèle an tɛ machine négocier an tɛ machine négocier ni anw mɔnfan b'an fɛ ka ban burankɛ ni t'an ci a banna an mago si t'i la taa Ala ka kunna ja amin Moro min ye an bɛ priorité ta min ye Ibrahim Traoré ale kumana min ye ale Seri Jara ale de ni fasiri min ye secrétaire général kura min ye o sigili vice président min bɛ yen n'o ye Segu Jeko Keita ye Moro ale y'a jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔra a la dɛ min ye k'a dɔn ni secrétaire général min filɛ nin ko k'a dɔn n'a sigira kalo tile 30 san 2021 Moro k'a kuma cayalen don dɛ min ye i k'a dɔn kalo 6 tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn maa kura o nana ka na sigi Moro n'o ye Ibrahim Traoré ye o maa kura min sigira min ye k'a dɔn ko fédération président Bavier Touré ale de y'a sigi Moro k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a sigi cogo ko dan sagora la dɛ ko n'a bɛ sigi Segu Jogo Keita ka fɔ la n'ale deuxième vice président ye ko min ye bɛɛ lajɛlen de fédération maa bɛɛ lajɛlen i ka dɔn olu de kan ka ladɔnniya Moro ka dɔn k'a lasigi ko nka k'a ma sigi o cogo la dɛ i n'a fɔ ka sariya bolo min bɛ yen n'o ye 52.3 ye Moro deuxième vice président ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko o sariya kɔni o sɔsɔra Moro k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a dɔn ni gɛlɛya de kɔni bɛ bi dɛ deuxième vice président a ko min ye réunion du comité exécutif k'o de kun kan ka kɛ min ye k'a dɔn ka sɔrɔ k'a jira maaw la k'a fɔ ni maa kofɔlen ye k'a dɔn o taara nka Moro bɛ bɔ min galama tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn min ye docteur Segu Jogo Keita ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ma sigi sariya kɔnɔ n y'a to ala ma Ala k'an kunna ja u kana na nin kɛ kɛlɛ wɛrɛ ye ko wɛrɛ daminɛtɔ de ye nin ye o kɔni i ka sigi n'o ye nin ye u yɛrɛ dama ye olu yɛrɛ ka nin ko an bɛ min fɔ ala kosɔn a yɛrɛ dama ni ko kɛra a ye bɛn a la u tɛ se o la koyi Maliyɛn tɛ se o de la an sigilen don ka ɲɔn lebu dɔrɔn de kɔnɔ a banna ka lebu fara daminɛ a banna nin kana kɛ mankan ye ani mankutu tiɲɛ i t'i sigi k'a lajɛ ala k'a lakɛlɛsi d'a ma ala k'an kunna ja an man kan tan dɛ Moro Mali balontan bɛna kɛ cogo di sa Mali balontan dɔrɔn don wa Mali fɛn fɛn bɛ yen ko kalata ni sariya ko don a jumɛn ɲɛnabɔra e k'i bolo sin dɔ la balontan dɔrɔn don wa balontan dɔrɔn tɛ ko ne y'a ye ne kuma deli ka fɛn fɛn tɔgɔ ye ko kalata Mali la a tɛ kɛ a tɛ min y'o ka association ye olu ye ɲɔgɔn wele tribunal la élection ko la chargeur
yaro chambre de commerce ta o madugo machila conseil national du patronat o shima dugo mala fen de to ko kala nga Amadou Diagne Sangare o président bi are nta do mino homme d'affaires ni entrepreneur ayolu ataro duga stand la kati nyedaw ka o wayra ka wakale tan confirmer ade ayo basi tal na ma confirmer ale de bala ale de bala yusu ambe ikado da walibanta kabako sake kabako nanya leta kabako aleta lendo na yamfoila ikado sikorole femi ikado mingero dobe ko bare ikado jenaba ka bar bari bajene tede bajene ibasura ayela mara yamfoila barona fe Sangare sa Michel Sangare alaka inala bajene ga bar ko ngamene netin muso no ji wa torom to gorwa ide gorgori dugo ala ka giji lebu mai ne kuzoro wala ga dangana ga meka fini bira kuna ona tabe ayaga demarsido baro mai ne jebe min verila no be bedo bere unu dalai bi fira ala ka hine baro na du anda gele Michel Sangare okuna bi Yusu min yi kado jenaba ga bar ikado ko muguci de karani yoro ina sikorole yamvoila fem yi kado funangani jini santa ane wolonvla atara kata mugujugu de shuru mauka wati mi maubuka ngingana masane daji kumbatu koroni kanga ikado kafo maubuko ta wati mi mingapu ani kado kafo su vekono no pana mato tayrodo okuna Yusu ko atara dangari nunundela fem mi yi kado alamusa donye septembre ko kile fla negenya mugani fla temene ni sanga bisa babonyongo ye funangani jini santa ane wolonvla ka tungembe ka mi 20 mi foki kete keke kalaba ka nyana mini fura wareta no dropuye ko fara ka mi 20 ka ikado nyana mini fla okele ka nyonso alela ngani nyuma mana kono koyi okumana atara murufa de tasa kana jenaba ka bare konna mausoro unyagaledo beni so jaledo sikoro lenzigila e yamvoila okumana Yusu ka na yoro mi amanyi ngalike koyi aye bungu de dashili damne maula ka maduru ko lu bana anogoni fe haka ja mi nye sufe kono flafana bola nga to ye sendega ni kolaba olu yo farida okumana mi nye ka do bebe grina yoro mina fe mi nye ka do ka fo ningo ko ni ko atara ka bedo roda uyechi blaika do brigade mau mano brigade territorial gendarme meri mau yamvoila okumana olu nana wati ma yasoro cheni ayausa atamaye olu ko ngembe ka ulika joke anove oye yego adumya nuni Umar Baru Siribe nunga dugue de au muso dun ngulu ga dugudo jani tarawero muso kati mari Augustin Sangare uga dugue ya mboila aga mara uga dugudo seto mburana lofembe ilala abe ilala ngwa Yusu minye kado kafo buku jaraka fola akoko minye ka do sere ulu ya jira ka foko wati mi janab ga bari nyagale do o kuma na sikoro le sigila beni so jale do do kembe ku mi fu bu to ko nyini duguma ika do nyina jebe fa bela jele fe uka do ka fo bebi itakuna beni haju mingela ube nga suve kono ufana bi ulu no fetama ba ufana bi o kuma na Yusu ko funa ngeni santane wolomvla amama abo mala ma wolo malike ayem murufata ikoro kana ika do nyeda mauka wati mi na ya funvu ka ika do aduru ulu banana clear una ani suve kono fla kumana to ye sindega ni kola bange ka fsa atama ye dina baga bare adonwa yangadi ne yenye koi ko urugarle ma shu sama ya adonwa Yusu ibaye ka voko minye mugu ka bole atiku mala murifada ka boni blonda ye koi o kumana suve kono o flami banana to majoka banani kono tungwe o sere o ya jirasa ko ni funangene minye ni bara inge akele kan ko chejugu ke kawa kuma mi jadolo ko lomi ni drogu ko tala aya fsa atama ye o uko zorla ka fereke ka bana ma banane unta ninga ta kene ya sola o centre de référence mimbe yamvoila kata furagele kumvola ta ko lu sigere o sigere ko ni daile la centre ma ulu ka chagada fa brigade territorial ulu kembe ka sigere daile yamvoila kono ka cheni ka nobo o kuma ku tatu abada nu matike ka kuye wanno ka do polosi ufana ulu welele do ku ka fara centre ma uka wuli kan ni nyana bo jona ni mama sina manga to finya na kamme minye bugu jarae bugu jara kan nobla sebene anya bo kabako kono uka bidon boli do Yusu ko glomina ko chukuri ko ipandu bani o salfu ka dongli kumika da mingero la akilim besigila akata wala kunshulule aka very fambe berete boteli kono asigile ni kunshulule do salubala ko pa ntubani wo ipa ikata fone kanumba asigile imire ako edwane
ni salfu nege ni panki blanega verne ngona wallahi mimi ala ko ngana to nege ne ko gifa ala ka guraja bro I wololo fam mi ye madame Bamba Fatika ya gishe inigila opma ika madame ndu o waso ide bon wasu ga ko nga madame bon wasu te ça fait min ko ni be no yi sebe de ba sebe krofo ni ba ke ba sebe kroke ko ba gere ma nye fare nye bula ku ni kam madame ko ni du ni min je do to fonye kata banan ni sula sigi ni min je do fonye ni ntate Fatika igabje attention aka gasner before bi mene nte affaire de na Fatika de ale de ni ndiga ba ale be na ben so ma ni amte ale de be madame Werebe madame Sanogo Werebe nene sidibi fana madame Sanogo yebi hende sani ala buga mfana songo mi faga ku yakuba ko na te de la abana muso 30 ni 40 de bale bulu atali do to do abana wala za ga de to do fo ka ba to da de do ni ala fa be di yakuba bugu ale ni segu bugu segu gindo ka bugu dafana oho fota yorojme masala ke segu bugu be sisano ida sera yirima de awo masare musoko ko anya do volu ma ko masare kamare ko masare chakorobate ko fo kamare segu ga nungle bie madame segu masare muso keta muso ko ngap mai blanco nyabla ale yere ni sid na la horoma nu buja kama nyabla ko damba dako fana kana fo ma chama na tika na yande ko ambe masare muso na chefu ni ala sona ambe Mahmoud Konda ambale fuka wala nyuman do moro moshike akuntara Burkina Burkina mantara anyuman sigina anga actrosi aluja moro ka fuka wala nyuman do le numero 1 amba fo sanga ani wati moro ka foli anu tani ko lase akado minye be mama no ye awkado papa sangare ni awkado amba fo sanga ani wati miye saka decor ana frumso mamu sako amen no belajele fo awkado miye foma bugwe moro ka foli anu tani ko lase ko planketa grand frère de valeur ko kata senere ka prezama mambe aidara miye entreprise emana mafaka mambe moro a plein titibula amba fo ka wali mando Yusu ni olu bela jele fo ambe foli amba nyeshi kado ka fo madam Kulwali Hawa Traore ma lesigero beneno nafaji Hawa keta ka foli do ka nyeshi ama nanya le fo sa ikado anyere denge anambara kenyo alusidibe amba le fo ikado meri central la ka gana ka foli da oka Yusu ka foli ka ke ka nyeshi kado Mamadou Dikoma nanya le fo ikado Kolbi amba le fona fo ka foli ko ke ka nyeshi kado Musafa Sempara anabara kenyo ma SMDT la aywa Yusu nanyo lu bela jele ka foli ke modo Kulubali ntoma amba fo ka anyere burange korofo no iwajaloye araba sibi lokol karamogo do kado kafo manantali anga foli baye na ale fosa ambe foli ke ka nyeshi kado anterke mano ye sambaye ale flene kita tepela Samba Traore foli ka nyeshi kado kafo minye Anatole Sangare ani korokebe no sori siribe ka shaka bagayogo fuko chokoro banyuma aban la meka to mayambu yusuko ni jemuganda mna kaba shet seka ikado koko shet seka kaka kreve okmana Dauda Mangane ale chef cuisinier ambassade des États-Unis na yusuko ikado na damne na ko lukal la sigi denso l'américain de binu sigi ka laje ko ale ka nyefo ye femi mbeka fo sani apena lache ana baragenyon ambassade langu fo kabi asila ni sanga na yusu ko l'américain de binu sigi ko munde be ka nyefo ka nyefo oluye amba fu ko good morning voilà okmana yusu nini bela jele fora nereba musu damba amba fo ka grand sœur fo no e masiri ta sai masi anga foli be ikaro ka fo ka demba ma bela jelenye foli amba nyeshi ka do kanu ba jama kulu be ma faso kono ani faso ko ka anyere wolo tiri musu makebe kani ka be Burkina anga foli baye ka foli ke ikaro ka fo kanu ba jama kulu bela jelenye minye Abibatu Tabure amba le fo Ghana ana tiri musu no e Fatim Kamsiwe femi Jenabu Sisiwe Jenaba Sisiwe nanga musu goroba no ye ba baumu kane beka grand serdo bam kane wala banu kane andogoni kwalemba fana mami jama mtabeka wala wi kasimani nunto okumana ambe fulike bela jelenye ka be barkada ikado dasira min to madama se min to ambe bela jelefu o yananga ulisa yusu nunye ikado communiquer hawa dugure ikado kafo ale shibita santa ane fula bonyongula ma farla jedo adon fini o e burka fi mai
ayiwa ko a kɔni tununa kabi tarata don i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 10 waati yirimajɔ min ye i k'a dɔn ko min ye kunkololabana b'a la n'o ye i k'a dɔn kunnafɛn ye u ko min ma ko jinɛtɔ don ayiwa kunnafɛntɔ don kumana k'a ɲini don ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra Hawa Dukara yeba ye Hawa Dukara i k'a dɔn k'a fɔ i ka weleli kɛ a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye Seku Dukara ye u ka nɛgɛjuru sira 98 84 80 85 walama i ka a kɔrɔkɛ wele n'o ye Sheikh Dukara ye u ka nɛgɛjuru sira 74 76 99 52 olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Sɛbɛnninkɔrɔ ma faamuyali ko ɲuman k'o dan laseli in kan Moro an b'a fɔ an na k'a k'an bɛn ni ala ka jɛ ye inshallah